an b'aw bɛɛ fo ka aw waleɲuman dɔn. An y'a fɔ aw ɲɛna kunu an ka kunnafoniw kɛnɛ kan k'a yira aw la k'a fɔ ko min ye championnat national monté en première division ye. DD centre germano Maliano Belge centre Maliano Belge olu tun bɛ a la Mopti tɔgɔ la. Aya monté kɔni banna nka halisa maa min kɛra champion ye a kuma tɛ ka se ka ɲɛfɔ fédération fɛ. Yaasa sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ min ye Yusu Kɔnta ni bɛɛ b'a wele ko Bayisu Abramovic. O tɛ wa? O don. Ɔhɔ aw nana monté la monté baaraw kɛra nka halisa aw y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaw yera la. Gɛlɛya nana cogo di? Ok, alhamdulillah, vraiment monsieur Traoré Kasum Traoré n b'i fo. I bɛ baara min na Ala k'i bolo mɛn a la. Ala ka barika don baara in na. Anw ye nana monté la pour la première division. Mais yani an ka se yan an bɛ tɛmɛ championnat fɛ. Ala y'an kɛ champion ye Mopti alhamdulillah. An nana monté la n'an k'an b'a gɛlɛya bɛɛ fɔ an tɛna se ka bɛɛ fɔ. Mais l'essentiel an mago bɛ min na an bɛ tɛmɛ n'o ye. Monté réunion fɔlɔ réunion technique fɔlɔ o ye vérification des licences. O dɔnnen ka kɔrɔ cogo min délégation 9 bɛɛ bɛ sigi. C'est-à-dire Bamako ka taa fo Kidal. Comme poule ye fila ye ɲinan poule fila bɛɛ basera Bamako yan. Délégation 9 sigilen u ye licence vérifier daminɛ. O licence bɛ vérifier ni machine de ye. Ni machine y'i ka licence kɔni rejeté dɔrɔn o y'u bannen. Bɛɛ ɲɛna an ka adversaire dɔ bɛ yen ko FC Jara u ka joueur u ka licence dɔw rejeté la. Kuma la surunya na dɔrɔn depuis vérification na u ka licence rejeté la bɛɛ bɛ yen délégation bɛɛ bɛ yen. Kuma la surunya na dɔrɔn ni Kidal ni Mopti tɛ licence rejeté la yɔrɔ caman de. Mopti ka licence dafalen tɛmɛna fo mɔgɔw ye tɛgɛrɛ fɔ. Bon ni ka licence rejeté la a bɛ deli ka k'an ka équipe dɔ la Sikaso ka licence rejeté la u évoluer min ye championnat kɔnɔna na a tɛ se ka tɛmɛ 14-15 joueurs kan. I bɛ se k'a dilan tuguni. Non o y'o bannen de ye. Fo san wɛrɛ. Ni na licence kɔni bɛ na ko furudu don masi ma reconnu c'est fini. O y'a bannen. Et puis n'a bilala fɛn in kɔnɔ ni licence ka ɲi a bɛ jɛman bɔ ka licence photo yira bɛɛ la kɛnɛ kan. Bɛɛ b'a ye mais ni licence in kɔni ma ɲi dɔrɔn i b'a ye finman de bɛ bɔ. A bɛ kɛ finman ye. A bɛ kɛ finman ye foyi donc FC Jara mɔgɔ ta kɛra finman ye. A kɛra finman ye licence fila minɛna mais o kɛra bɛɛ ɲɛna. Jɔn de b'o baara kɛ? Fédération de b'o baara kɛ. O kɛra fédération siège de la. Licence kɛra finman ye fédération yɛrɛ mɔgɔw ɲɛ. C'est-à-dire fédération délégation 9 bɛɛ bɛ yen licence dɔw rejeté la FC Jara la. N tɛ se k'a fɔ exactement tɔgɔ min don mais licence dɔw rejeté la FC Jara la. O nana sɔrɔ u ye sariya sɔsɔ dɔ labɛn. Jɔn y'o labɛn? Fédération mɔgɔw ko cette année c'est une année exceptionnelle. Ko i bɛ se ka joueurs ta première division na ka n'o jouer deuxième division na. An y'o mɛn Bamakɔ yan. N'an tun y'o mɛn kabiri Mopti k'o ye sariya ye. Ne bɛ mɔgɔw dɔn Bamakɔ yan dɛ. N bɛ entraîneur baw dɔn yan minnu ye Moptikaw ye. Ne yɛrɛ nana ni denmisɛnnin dɔ ye ka bɔ Mopti balontan sira fɛ olu kɛra entraîneur ye bi. Sew bɛ deuxième entraîneur ne ka joueur ne yɛrɛ nana n'a ye Bamakɔ yan. Wa halisa a bɛ ne ka so de. Ne bɛ Bayiba dɔn ne terikɛ de don. Murle Moptika di. Baku Sek Moptika de don an bɛ ɲɔgɔn dɔn très bien. Ne fana bɛ se ka première division joueur sɔrɔ. Mais an nana o mɛn yan. Fédération de y'o fana fɔ. Fédération de y'o kɛ. Ko ɲinan ko an ka to ko première division ka jouer. Minnu bɔra ka jouer sans championnat. Contre les textes. Texte bɛ dilan cogo di? Texte bɛ dilan assemblée de kɔnɔ. N'u ye texte min dilan ka na assemblée kɔnɔ les ligues régionales o ye ligue 9 ye. Les clubs de première division n'o kɛra 10 ye n'o kɛra 14 ye n'o kɛra 16 ye ani les clubs champions de la région des régions plutôt olu de bɛ voter. N'a fɔra sisan ko hali Mali bɔlɔntan ka kɛ professionnel ye walima a ka kɛ nin a ka kɛ nin ye ninnu de bɛ voter. O assemblée bɛ kɛ Bamakɔ yan wari baw de bɛ don o la. Mɔgɔw bɛ na u bɛ loger hôtel la u ka dumuniw c'est-à-dire ani a ta u yɛrɛ ka sama-samaninw pour que n ka loi ka tɛmɛ wari baw de bɛ investir a la.
o sariya bɛ se ka yɛlɛma yen dɔrɔn de. donc a tɛ se ka yɛlɛma aw sigilen komi u nana fɔ a ye cogo min. a sariya tɛ fédération mɔgɔw bolo ko olu ta y'u yɛrɛ ye dɔrɔn olu bɛ girin ka papier dɔ ta dɔrɔn ko bon nin bɛ kɛ ɲinan ni ɲinan tɛ nin ma deli ka kɛ Mali bɔlɔntan kɔnɔ nin ye violation flagrante des lois. kɔntan i bɛ ka kumaba fɔ dɛ. mais a bɛ se à vérifier cɛ tɛ se k'a sɔsɔ Mali kɔnɔ yan o ye min kɛ. o kɛra yanni championnat yɛrɛ ka daminɛ. o kɛra yanni montée bɛ daminɛ u ye nin dilan u ni ɲɔgɔn cɛ équipe dɔw y'u bénéficier a la i n'a fɔ Gao ani Bamako parce que Gao ye Buguba joueur ta ka jouer Sikaso ka poule la n'a ye Sikaso yɛrɛ réserve k'olu kan bon FC Jara fana ye Binga joueur ta joueur ninnu dɔnnen ninnu kosɛbɛ u photos bɛ n bolo yan u ka feere matchw bɛ yan ka évoluer n'u ye bon u ye namara minnu kɛ terrain kɔnɔ an tɛna an da don olu la parce que o kɔni o ye bɔlɔntan taabolo ye mais fraude min filɛ k'a latɛmɛ yen vraiment fédération ka bon ma Maliens bɛ nisɔndiya sɔrɔ fɛn fila de la armée ye victoire kɛ terrain kan Mali équipe nationale gagnera i bɛ Malien bɛɛ content mais Mali équipe nationale tɛ se ka taa ɲɛ nin fédération in bolo c'est pas possible an ye nin fɔ a mɛnna ne kumana Kiledu ni radio caman na a bɛ san caman bɔ nin fédération in Mali équipe nationale tɛ hɛrɛ sɔrɔ ninnu bolo fo ka diɲɛ wuli preuve filɛ i bɛ n'a ye k'a fɔ u ye sariya min sɔsɔ ka joueur ninnu lajouer nin ye FC Jara ni CMB ka feere match ye championnat DD i bɛ joueur ninnu ye Ibrahim Kulubali Ousmane Jara u tɔgɔ filɛ nin ye feere match la hali dogo t'a la Ousmane Jara numéro 7 Ibrahim ouais Ousmane Jara numéro 7 Ibrahim Kulubali numéro 13 a filɛ olu fila i bɛ taa u ni première division match Binga filɛ Afe filɛ numéro 7 Ousmane Jara yan filɛ nin Ousmane Jara a b'o o match la an k'o to yen feere match filɛ première division filɛ feere presse plutôt i b'a ye Binga ani Stade Malien de Bamako Ousmane Jara filɛ a jouera Ibrahim Kulubali filɛ a filɛ Ibrahim Kulubali Ousmane Jara i bɛ b'o la toujours première division ni ye Stade Malien Binga FC Binga ka ran na Ousmane Jara i b'a ye numéro 7 Ibrahim Kulubali i b'a ye numéro 9 bon ni y'u ka monté photo ye ni monté photo ye ɲinan ta o FC Jara fɛ Ibrahim Kulubali filɛ nin ni yɛrɛ man ɲi joueur yɛrɛ ma Ibrahim Kulubali a filɛ nin ni y'u ni Tumutu ka match ye bon photo wɛrɛw bɛ yen Ibrahim Jara in filɛ numéro 7 fila la donc ale première division ta ka tila deuxième montée fana ta u ye première division bɛɛ tan hali dernière journée u y'a tan kelen bi du cɛla yɛrɛ première division na ka tila ka n'o la jouer tuguni feere match u filɛ nin ye match kɔnɔ Ousmane Jara yan filɛ nin ye nin y'u ni Afe ka match ye rassemblement don a tɛ fili o a filɛ nin ye match wɛrɛ u bɛ ka officiel u bɛ ka ɲɔgɔn fo u bɛna match daminɛ u filɛ nin ye Binga mɔgɔw cɛla 100%. Non, nin ye fɛn ye monté équipe ye FC Jara voilà. aw mana o san Abramovic ne ko saison monté in na o club jumɛn de bɛ fédération bolo bi k'olu yɛlɛla u bɛ bɔ min. Bon pour le moment u bɛ ka mun fɔ fɔlɔ u bɛ ka min fɔ fɔlɔ aw y'a sɔrɔ aw ka réserve bɛ yen voilà aw ka plaintes bɛ yen o ko résultat provisoire u y'o bɔ wa u y'o bɔ don jumɛn u y'o bɔ kunasini an ka poule la FC Jara 12 points anw ye 9 points Kayini Tombouctou ani Kidal bɛ na anw kan 3.3 points olu dalen don anw kan 3.3 points bon poule dɔ in na Étoile Mandé olu ye premier avec 9 points bon litige dɔw bɛ yen o poule fana kɔnɔ
Asdon mo ya welo law donc Asdon mo yere koni ulu ka ligi ko halu ko kulu e papier min ci ligu ma ko saison prolongera ko licence kan bon licence fana glani ndama dola dela de bo farana dans les bala ko a prolongera ko machine kun tinyane do ina la ke fédération Couturu machine bi tinyane 2 mois fédération Couturu wara min bi jigini fédération ngono FIFA niveau la CAF niveau la gouvernement et niveau la ko machine tinyane 2 mois ko aw bi o délai prolongé ka bla ko dola lu ko mo la trésor donc équipe flambe Bamako kaw ya équipe minu yala na bon kele Bamako kaw yi kele bi Kulukoro ligi la mais u be basé no Bamako no Bamako kaw dum o de bi ka Mali bolontan fakaw donc élection no vraiment yele quoi élection no yere tiele yere élection no ba délika yele yere mina min fi ko do dam ne no Mali bolontan na ne bi nga équipe glan sa be Bamako ka dum mi tout affilié ligi dola voilà voilà non amito Bamako ya ni match bi amita amita jouer comme Bakar Jam minge et dugu wolonwula bala et Ateside Koro bala étoile Mandé bala Buguba bala ninti malien ya ça ninti décentralisation wa équipe nous bita c'est-à-dire où bita il y a les raisons équipe kadi ouais mais nous t'as la raison est-ce que vous bon parce que les raisons de nous le jouer surtout pendant que motika to ni moti temso nous jouer moti koni amache mara fo mama na ni motika do mu jouer mo ko be bon mais malheureusement cette année olu mata jouer moti ro jouer Bamako ya no olu ka retour be ke Bamako ya motika o tew motika kelenta la koro ka de kelenta la on a no chama ce n'est pas parce que mo équipe contre là mais c'est le amay volontaire amay Mali volontaire parce que le to sigida be bo yiru wa ka entraînement be temso nous former ka centre bi bolo que vous sigida fana ka développer voilà o de décentralisation et ka votre équipe be bolo ka base Bamako mais era kidal to bila comme tout to be ga oni moti noni sebu ni to bila mais be Bamako ya amadabo kama bon o de bi ka o de Kulukoro volontaire faka parce que toi nous be ou lamini na voilà ou ga vous profiter ka ko Kulukoro région comme ka surana ou to taille de droit voilà jour fait bon avec ça c'est-à-dire abi mo décourager ay région on a volonté bon n'a fara ko doni min bambolo fen fitini min tourner bambolo région kono ko fana bina mena ka dib Bamako ka dewma lego konda ay jol de sara réserve la réserve papier ben anye waduru sara réserve yere folo u bi fe ka mana da mo nyelo fana na comme match bi banka beni 21h 21h moins no match bi banka beno yi yana ko bo kati kasi 26 mars là wala na ko bo fena mo reconnaître la kasi 26 mars là avec les embouteillages ou quel nous délai de confirmation de 4 heures de temps c'est pas possible il sera que quand sur le taxi qu'on taxi bi 48 heures de demander ni réserve que c'est confirmer c'est dire c'est pas possible que bo kati 21h kana 26 mars là on logé no enodi ka kla ka sing kata mais monter nyamu ga me donne pour la fédération bon commission on taro mo mi hanye mo exactement mais ala ñu Bamako ligi ñamu ko la bul ulu ka gib dem Bamako ligi ni nu bena pulat mo to ma barade bi bulu ah non Bamako ni Bamako ligi chaque fois ni benu ko pulu kono le bena 2005 et as police ka pulu kono sikaso et ça malien yele na monter mena 2005 ne tumbe 2006 asko yele na mufti ne tumbe Zandaraki yele na 2008 Bamako ya no ntumbe ne ka monter bene ni inulu be politique ke yele ni Bamako ka ko bena barade bi bulu c'est pas facile c'est-à-dire volontaire monopole bobolo war bobolo ba ke choko minudia tek soufana bobolo arbitre bobolo fembe bobolo abe monter arbitre nyina e kala ga be Bamako ka muti ne ma muti ka yala ne ma kaika ne kaika nyina ngoko arbitre do bianko non ni tumutu ko nyina ngoko arbitre do bianko non abe Bamako ka ça c'est quoi autrement on malien galondwa c'est-à-dire nambara min kera terrain kan tuna ndado la yere a vidéo be angulu toyi bon an réserve ke ka kala ka évocation ke o ko réserve dati ko temena kana soro taxi kono were 48 heures anga temuka anga évocation fana bi mais atika trancher parce que on l'a mené nous a tranché na maka on fait là on bita commission olympique là on bita commission indépendante là on bita tasila atatoy non atatoy ne bi second volontaire na trop motika ou pardon ne bi second minke volontaire na moti mo si ti min boke
o mɔgɔ timoti ne bi sɛgɛn min kɛ balontan na k'e b'o kɛ o tɛ yen parce que ne bi fɛn in ne b'a kanu de depuis ne ti tɛmɛ 12 ans k'a bɛ fɔ ne ma président walayi moti bɛɛ b'o dɔn depuis ne ti tɛmɛ 12 ans k'a bɛ fɔ ne ma président club président carré kɔnɔnaw la ne bi t-shirt san yugujugu la 15 tantan mugan ka taa peinture san lalan san hausaw bolo dɔrɔmɛ 5 k'a yuguba k'a k'a la k'o don gaman kɔrɔ denmisɛnninw bɛ cɛ ka tugun kɔ depuis 91 12 ne mɛnna ne ni kan fɛn de don Bayisu i ni dɛmɛ ka kan mais n bɛ fɛ ka mun faamuya est ce que nin kɛrɛfɛ gɛlɛya wɛrɛ bɛ aw yɛrɛ ka tɔn yɛrɛ ni fédération cɛ wa parce que e ye min fɔ a ka ca dɛ gɛlɛyaba de bɛ ne n'u cɛ parce que ne y'a yir'u la ne t'u fɛ u ni mɔgɔ minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ne t'ulu fana fɛ ka da n ka dalilu kan ne filɛ ne ye alimami de ye ne ye wajulukɛla de ye misiri kɔnɔ et puis wajulukɛla wuya tɛ dɛ wajulukɛla yɛrɛ yɛrɛ de ko don c'est à dire ne bɛ bɔ du min kɔnɔ duba de don ne bɛ bɔ danbe du de kɔnɔ Moti an dogolen tɛ ne tɛ se ka ye ko dɔw la fo ka diɲɛ wuli a tɛ fɔ ne ma k'e tun bɛ maalankolonw nɔfɛ fo ka diɲɛ wuli a tɛ fɔ ne ma ko e y'a suɲɛ o tɛ fɔ o ma deli ka fɔ o tɛ fɔ Moti ligi ne tɛna n da don o la yɛrɛ o kɔni o ye min ye bɛɛ b'o dɔn bon fédération in fana n y'a jate minɛ o cogoya de don waati dɔ la ne n'u kun balansera dɔɔnin o ye mɔgɔ de bila ka ne wele an ka cɛ Moti a dɛmɛ parce que fanga bɛ ne la Moti balontan na dɔɔnin ne ko n bɛ ka kuma ni Ala de cɛ dɛ ne ko aw ka cɛ ye maa ɲɛnama tɛ dɛ a bɛ an ka balontan wari bɛɛ dun bi a tɛ baara kɛ balontan ye a bɛ bɔlɔ an ka balontan na de non an bɛna kuma. e yɛrɛ t'a ɲɛmɔgɔw bɛɛ wa olu bɛ bɔlɔ la de o club t'u bolo foyi t'u bolo des sans club dɔrɔmɛ foyi don a la foyi a tɔnɔw b'a ta k'a dun foyi tɛ f'u ye. i bɛ ko ɲɛdɔn kojugu des sans club. u bɛ yan de o. sanji t'u gosi entraînement kɛyɔrɔ la tile t'u gosi entraînement kɛyɔrɔ la. sanfɛla bɛ ban ka pan pewu u t'a dɔn yɛrɛ ko. u t'a dɔn ko dɔw yɛrɛ affaire ye terrain na contre le Stade de u t'a dɔn ko affaire yɛrɛ ye min ye yɛrɛ. dirigeant yɛrɛ. di Mali finali. c'est à dire se ka foyi fɔ a la. hali u tɛ joueur tɔgɔ dɔn. ayi championnat bɛ ci k'a ban a ɲɛmɔgɔ dɔ b'a fɔ ko tuma min na championnat bɛ ka taa carré kɔnɔ k'ale tun tɛ taa k'ale bɛ taa mun ɲini. vraiment balontan Moti. dirigeant sportif. awɔ i bɛ t'i jɔ sanji kɔrɔ kama ko ale tɛ taa k'ale ma taa ale t'a lajɛ. non balontan Moti o de la ni balontan Moti mɔgɔ min na n'aw ye fɛn ye a tɛ se balontan filɛ nin ye. ale kanu de o. n bɛna kuma dɔ fɔ e balontan na an ka entraîneur dɔ ye nin fɔ ni Ala ka ɲana Banjugu Bagayogo a jouera Jeliba fɛ a ko balontan pour que i ka se ka diriger o k'a sɔrɔ i b'a fɛ fɔlɔ i b'a dɔn dɔɔnin b'i bolo i ye laadiri ye fantan i bɛ se ka don a la n'i ye laadiri ye u bɛ faamu dɔɔnin mais e tɛ laadiri ye i tɛ balontan dɔn i tɛ balontan fɛ e bɛ bila balontan min ɲɛma o tɛ ɲɛ sɔrɔ. c'est pourquoi Maliens dusu bɛ kasi Coupe d'Afrique ninnu na. anw b'a hakɛ ka ca aw b'a dɔn min don. an b'a dɔn walayi bilahi tɛ taa ɲɛ an b'a dɔn. an b'a dɔn. an bɛ k'an yɛrɛ sɛgɛn. aw b'aw yɛrɛ sɛgɛn bilahi talahi ne ye nin fɔ a mɛnna ne bɛ nin fɔ interview bɛ yen san caman ne bɛ wele ne bɛ nin fɔ radio la Mali équipe nationale tɛ ɲɛ sɔrɔ tɔɲɛni dɔrɔn de don ne ka équipe a bɛ ne kelen de bolo Mopti n dɛmɛbaaw bɛ na mais c'est tout ye. wallahi billahi ne bɛ deli ka n ka opération wari don samara la ka di joueur ma n kan ka opérer urgence match tunna samara tɛ yen match kɛ samara tɛ yen a bi ne ni Ala cɛ ne y'a wari don carton na ka di joueur ma ka kalo wɛrɛ kɔnɔ c'est à dire o t'i tɔɔrɔ yɛrɛ ne bɛ n ka nasɔngɔ don balontan na Moti ka minnu ɲɛ bɛ n na u b'a dɔn ko tiɲɛ don. Bayon min ka équipe la. Bayon de ye ne ka entraîneur ye Bayon Jɛnɛpo. Et puis bon Bayon Jɛnɛpo yɛrɛ bɛ kɛ équipe min entraîneur ye i b'a dɔn a ma nɔgɔn dɛ parce que grand entraîneur don ale ka joueur a n'a yɛrɛ ka condition i b'a bɛɛ remplir. Bayon tun ma nɔgɔn dɛ. a ma nɔgɔn a ka di Motikaw bɛɛ u k'a ta o mais ale ka condition i b'a remplir a ka joueur ka condition i b'a remplir. a yɛrɛ y'a tan. a yɛrɛ y'a tan. a b'a dɔn min b'a la. bon anw bɛ sɛgɛn fɛn in na de anw bɛ ɲana kɔnɔ de. i ko sisan ni u ma nin tranché yan. est ce que ni a tranché la wa aw yɛlɛ première division na. n'u y'a tranché tiɲɛ kan anw bɛ yɛlɛ première division de la. mais e bɛ se ka jouer ni première division joueur ye cogo di monter la e kan ka gɛn de ka bɔ fɛn in na o joueur ninnu yɛrɛ kun man ka yɛlɛ terrain yɛrɛ sanfɛ en tant que c'est à dire quoi c'est à dire se bɛ ɲɛ dɔrɔn n b'i sago kɛ FC Jara mɔgɔw y'o de yira quoi anw ta de don an b'a kɛ cogo min an diya sinon namara ni ninnu équipe bɛɛ b'a kɛ o. bɛɛ bi c'est à dire i bɛ na n'i ka joueur ye n'u ye réserve k'a kan i b'a bɔ a la. o bɛ kɛ mɛnɛ o ye balontan yɛrɛ taalan ye o et puis namara t'o ye koyi
a bɛ se ka kɛ e yɛrɛ t'a dɔn fana a bɛ se voilà a bɛ se ka kɛ i t'a dɔn par exemple n'i bɛ duguma balontan na denmisɛnnin dɔw bɛ yen u t'a f'i ɲɛna ko entraîneur ne si ye nin ye a bɛ kɛ maintenant ni mansimafɛn bɛ fɛn dɔ nana a bɛ dɔn o fɛ o tɛ entraîneur nɔ ye o entraîneur tɛ fɛn dɔw la c'est vrai fɛn dɔw la o dɔw bɛ kɛ ou bien sisan joueur dɔw bɛ yen denmisɛnninw carré kɔnɔ balontan na u b'a f'i ɲɛna non ne ma jouer mɔgɔ fɛ ne ma a bɛ kɛ ne ma deli ka jouer k'a sɔrɔ o joueur mais ni e nana n'u ye dɔrɔn équipe dɔ bɛ k'a f'i ɲɛna ko bon ko nin delila ka jouer an fɛ a ka licence b'an kɔrɔlen dɔ b'an fɛ a ka fɛn dɔ b'an fɛ a bɛ kɛ comme Alanson mɔgɔw u wulilen k'u jɔ u ka hakɛ nɔfɛ yan fana fédération ko in na u ma comité éthique yɛrɛ ma Alanson yɛrɛ kɛ i ko ka tigi ɲini ka d'a ma yan c'est vrai tiɲɛ t'a ko la fédération yɛrɛ sigili u ye club ɲɛmɔgɔya di mɔgɔ ma mɔgɔ min ka d'u ye pour que u ka se ka t'u ka élection na o kɛra Bamakɔ yan vraiment cɛ nana ale de t'a ka club ye ale y'a ka club sigi ka fɛn bɛɛ kɛ u ye a tigiya minɛ a la Bamakɔ yan ka taga assemblée kɛ foyi ma bɔ a la ministre ma kuma faama ma kuma fantan ma kuma bon ne bɛ fɛ ka kɛlɛ de bɛ ka kɛ aw ne bɛ fɛ ka kuma o yɔrɔnin fana kan Moti anw sɛgɛnnen don trop Moti anw sɛgɛnnen don kojugu Moti wari sɔrɔ sira bɛɛ jɔlen don nisɔndiya min bɛ Motikaw bolo bi comme d'habitude o ye balontan de ka di Motikaw ye u bɛ dɔ bɔ an ka kow la quoi non bɛɛ de o bɛ balontan bɛ dɔ bɔ an ka kow la balontan ka di Motika ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ b'o dɔn anw ka terrain bɛ wari min sɔrɔ ni Bamakɔ ni Stade Malien ni Jeliba ka match bɔra la o terrain ti Mali la min b'o wari la dun championnat ni coupe du Mali la bon anw bɛ degun kɔnɔ gouvernement ka kɔfilɛ an na quoi n'an ye maliyɛnw ye an ka dɔn sa nin namara in kɔni nin ye kɛnɛ kan de nin ye kolo kan de anw de Bamakɔ de ye Mali ye anw de bɛ se wa an b'a da u kunna a filɛ problème filɛ nin ye gouvernement kan k'i impliqué parce que wariba don balontan na. ayiwa kɔnta an ye dɔ kɛ kuma na kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ. kuma kuncɛ kuma min bɛ ne bolo ne bɛ wele bila Mali balontanna ɲɛmaa bɛɛ ma n bɛ wele bila gouvernement ministère des sports mɔgɔw ma Mali balontan ɲɛ t'a terrain kɔnɔna dɔrɔn tɛ terrain kɔnɔna dɔrɔn tɛ dɛ u k'u jija fɛn min ye tɔɲɛni ye u k'a ko ka bɔ a la an bɛɛ ɲɛ bɛ basketkɛlaw la Mali kɔnɔ olu ka ko jɛlen don i ti mankan mɛn i ti kasi mɛn i ti wɔyɔ mɛn ni min gɛnna o gɛnna u k'u jija balontan ye an tɛ se k'a fɔ nanbara bɛ bɔ a la pepewu sa mais tɔɲɛni modèle dɔw bɛ yen n bɛ si la n b'a du i da n bɛ si la n bɛ yɛlɛ i sanfɛ i n'a fɔ FC Jara mɔgɔw filɛ ka min kɛ nin t'a ɲɛ dɛ. FC Jara ye Bamakɔ club don wa? Bamakɔ club de don. n ye min mɛn a tigi yɛrɛ kan ne ye mankutu ɲuman dɔw mɛn a tigi kan ka tila ka na a ye ko Bamakɔ yan yɛrɛ a ye bɛɛ de nanbara ka kɛ champion yan non c'est pas possible Moti dɔ k'a fɔ ko arbitre dɔ k'a fɔ ko ne ni Moti arbitre si tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ ne n'u bɛɛ kɛlen don dɔrɔmɛ kelen dɔ k'a fɔ arbitre dɔ k'a fɔ ko Bayusu delila ka dɔrɔmɛ kelen ne ma u bɛ deli ka ne suspend 2 ans n tɛ don terrain kɔnɔ pour corruption k'a inventé k'an suspend parce que ne yɛrɛ de taara f'u ye n ko aw ka arbitre a y'a fɔ ka fara n na o ko n kana nin prévu ye n ye arbitre ka enregistré k'a d'u ma ko bon aw bɛɛ kelen u y'an bɛɛ suspend ligue de y'o kɛ ne la ne yɛrɛ de y'a f'u ye n k'a y'a fɔ ka arbitre ka fara n na ne ka équipe ka ɲi de ni ne ye joueur ɲuman ye ka équipe la Moti bɛɛ b'a dɔn ne b'a bɔsi bolo ne b'a san ka na n'a ye fɛ yen joueur ɲumanw yɛrɛ b'i boli ne ka équipe nɔfɛ voilà ne ka problème ye joueur ko de ye arbitre ko tɛ bon n'a fɔra ko adamaden min bɛ hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye i bɛ malo di mɔgɔw ma i bɛ misiw faga i bɛ sogo di mɔgɔw ma i bɛna walidenw ka hakɛ bɔsi k'a di mɔgɔ wɛrɛw ma cɛ hakɛ bɛ se barika kɔrɔ dɛ. an b'i fo an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa Yusufu Kɔnta ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bayusu ale tun bɛ an bolo yan an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma min ye nin kibaruya ninnu ye sa ale ni dɔw wɛrɛ an n'olu fara ɲɔgɔn kan waati wɛrɛ aw bɛ se k'a faamuya cogo min na a k'an bɛn.